Anne Soroma. Ah bah. Yo, bro, ça va bien? Ça va, alhamdulillah. Madame, ita benge fe kwa shiro benge welelege ko ni dujira kama go bena ko mata soro sura na ne ra nyiniga nimbe akono ne ga le sura nsu mi tanta do fe nimbe ala sona ni tara ni mbora la ni nana ma nyi fe na ko la son quoi. Ok, pas de problème. Merci. Ok. Amena. Ok, parce que nous Amina. Bien. Allez-y. Tiens, nous sommes là. No, it's a guinea. You don't need Baradia, take a good lower sama. It is 80 baras rally. I got Barabu Cherry Flame. You don't need mal. A dog te animal. Even in a white time, then. You know the Queen of Medici, Mama Bolamara, Euro. You got Murubola on this in Talade. Sigo bella mogole no idogon fe mega nyini ki la famia alisa nera toro ne ben ko to ga tugum na sa ako era to kale no ataka ne bolo ne ko so mate nyinga na fa kalta atika hadin na fa antle exactly alisa terni kan meri en fama sa don agera fama ere e wala heru so anchebi abora sa kir bashi tala bashi foi tala alhamdulillah wala en fama na ko so that nyinga na fa so ko na me boto gudi oyo mchonja ya alisi obsega nyefo ko adogoni muso o de kono tare dogoni flaga no fa yana yani o ni so ngabe nyinga na ere fa folo mo ko me ki baraki gasga la no ni wono ngo kanga ka ntado mna foto na ale ni son goya gwe abikle tuguni ngana ni son jola de male bula de tabul ne furu sanjoli al santiga dinango ha Nizara ne ba ko gato a ko to ere ketugum na bli re mi ga la famia mi atika ne ere lame abela metugodi don du gele no ga le barafel a ime aga bara go be sunale no ala be ga doro me ga fly blia atika kai wa episode dogon me na warim dama barale no war na wa episode baski ga ne go ure to atika siga bwa no la ni rien foi ha abe bwa no la e man fayena ne afana goy nya afana atika le na be adala ga me ko ne kana na le na bal ma ge fara e bal ma ge dum fe na be ko fara o be ka ti e bara muri ni somo fe no ko afana ane kana la ko bal ma fara mena mi fiena den wenta fa felala kana to den hasia nore ati wole parce que ne yebe dina ne de ngara che doro amna nga durita oita bani ne ala ti do kiyo muso fole tubuni o ya bani pipe o yibulu boli femberland ne re ne men ko ke kadi do muso ma ibe minye ibe du sumo ni mori suno woni walle abe bole du bolare ala ti do kiyo dum su fole ime itiga lamea ne tiga lame lame ko soro ntado mna foto o wan duwe yu komo muso ni suba muso ni ndoni flele mko kaka mko na ka mko ka dube nya kamiga di mko ma ko soro to kele ngakona ta ne rebi la mebia ite la mere ite siga la me ne go du ko ndingele ya kunte di so yu na to akunwa dire ate wolo ya re mate ga ku ore ga domini la dume mi fiena woni kana to ni dengele ngoni akunga dia ya foto ko la nyaka men ya foto ko to go ya te wolo ya Dawi ne dan na kaso go imbora ga soro. Anache amana fula tara dimun ta yorola.
Ni mena. Kala diwo. Ay amageti. Nyami. Kambe so. Ni mi fiena ichasiri de. Wallahi mi chasiri. Ni mi Kase ni ni mai. Anina ara. Sisa me do moru ni so mala. Sisa ali ko meta ke. Awo nyami. Kambe. Awo. Jeno kwa ntina zoka kwa nene ka daile le won belen to akata jian yala la atiso mita kana tan tanjira muso bolen fene ka daile le ndo ale ka datu wa mu ani femme tuna sa ne me mu no fo ko la sisa atale la bina so ra na la so nyam kana mere yame ile sota bana dure gi kile Ankle. Sankle. Aba. Somo. Rosi. Bashila. Bashfuiti. Alhamdulillah isi. Aba. Bengedu. Abe yiri go. Abe yiri go. Meredo. Janabu. O mun jina mun nokole e kun taram ha Ne mo tawro shila we. E mata yorso den ma bi gona bla no E bora doro ne fine bora ne tara ne ni terim so doro na am ga tara bugona le. Ne fine tara la jeri na sura klala. Jinabu sabal fa dan konta fa fazani ko tigi yoku kala mo ko muso na figi e o yorot mena ha Ne ma ta na figi ala re. Maka ngarde terim so ko ina ha Jinabu muso ni chei center dora ba center ne ta to mo ne fuyena ya no e forbe alam na ka boka ne ka daile lento ya no ni femme to ne bina sara a Jinabu ne mun ko sugwe don ere bine mara sake don ne konte mara aye ne be ga mara wono aye konte ne ka ne be ne ka mara kono wale tita ka ne ka femme daile lento ta e ti son aye e jo bala da ne re jota la e ka ta ne mi eja e ko ke kwa e ko ke ini ala te ne furumso dan ke tugo ay karamo mi de karamo muso re ko ti tiya ka bo sa ni furumso dan era ta ma shere fo e ko fo ne yana fo lo bai a foke e tara mi fe muno ma bo a che ka so kana e ka so ano muna ma ke parce que mo ko ba che de la donc e mo ko ti che de la donc e bita o fe ne bita e kuna sigi de la o fe ino ya me ne be so nto ya ne be yela ma o fe ino ne bita e kuna sigi de la ino no mo ko bela muna ma ba che fe kana e fe ya fe e bi bo kana ka daile no ke kun de termo so mo termo so de no gole ha njutala sa ga to njutala ya re kana njutala ya fama ya re njutala de ya fama de ama shukula ha ama shukula wa ni ka folo la ban ni dun tora ni kirikara na Jinabu isabali koyi de fengara fingina ko fe Ankle. Abdul. Benge. Como ko? Rosi. Korbaste. Bashfuiti. Fatumata. Na changer de Abdul ma. Korbaste. Bashfuiti benge. Como ko? Alhamdulillah. Ba. Ajara fama don. Wallahi. Ayo rebi. Bashfuiti benge. E ko min kun yi wele. Bashi te. Bashi fana do. Parce que ni wakati na be jateminɛ la aw ka du kɔnɔna position na An fe. aw fɛ yɔrɔ aw fa ani anw an bɛ an ka denmisɛnniya kɛ yan don kelen an ma jigin ɲɔgɔn na n'a fɔra ne k'aw ye manamana ko sira kan e n'i kɔrɔkɛ ne ma se k'aw wele ka fɛn dɔ aw tulo la aw tɛ ɲinɛ fɛn min kɔ yalasa aw ka balimaya a bɛ se ka kala sira min fɛ. Oh my. Benge. E mun ne me an ka du kɔnɔna la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na aw muso n'aw kɔni m'aw janto aw yɛrɛ aw musow bɛna kɛ aw ma fɛn yɛrɛ u bɛna se k'aw bila ɲɔgɔn na. Benge aw muso e min ta donso kura don
ayiwa n kɔni bɛ ka kumaw mɛn mais aw janto ɲɔgɔn na balimaya kɔni a bɛ sisiri a tɛ mɛnɛ dɛ depuis ni sisan an ni aw faw ye kow bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ yan fo ka taa se a furuɲɔgɔnya donna ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ mais o ma se k'an ka teriya bali a kɛra burankɛ tɛ ne n'i fa cɛ i y'a faamu an ye terima de an bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ne y'o denw ye tan bi k'a fɔ ko n t'olu wele k'an hakilina fɔ olu ɲɛna diɲɛnatigɛ tagabolo la f'a ka ɲɔgɔn faamu o yɔrɔ la a ye kala ɲɔgɔn na aw ye balimama de foyi de se k'aw bali bien vrai aw tɛ ba la mais aw bɛ fa la i y'a faamu e de ye dɔgɔnin ye ni hali i kɔrɔkɛ filila a fɔ a ɲɛna majigin kɔnɔna na o de ka ɲi kana jama kunna parce que mɔgɔ i bɛ kɔrɔ ni fa i bɛ kɔrɔ ni ba i tɛ kɔrɔ ni kɔrɔ ye dɛ ji kɔrɔ min na ka fɔ i kɔrɔ don i y'a faamu ayiwa bɛnkɛ don ne ko e ma ko bɛn tɛ an ka du kɔnɔ ayi bɛn tɛ n m'a fɔ bɛn tɛ i y'a faamu mais cɛkɔrɔba a sigilen bɛ min ye denmisɛnnin yalantɔ to ye n bɛ jateminɛw de la i bɛna kuma mɛn bi tɛ n'ala sɔnna an b'a hakili to ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'i taara i b'a fɔ i kɔrɔ ye inshallah dimanche nata in n bɛna aw sɔrɔ du kɔnɔ n kana fɔ mɔgɔ kɔ ye dɛ n mago bɛ bɛɛ lajɛlen na a kɛra buramuso a kɛra aw yɛrɛ ye o n mago b'aw bɛɛ lajɛlen na n'ala sɔnna ma voilà ni ala sɔnna ma bɛnkɛ n'i kɔni taara awɔ i kɔni i ka kuma ne kɔrɔkɛ fɛ kosɛbɛ sabula a muso a ne muso ne tɛ ka bɛn ne yɛrɛ ne b'a dɔn nka ne muso a ma fɛn fɔ ne basi tɛ o tɛ n ka kankari dakun dɔ ye i kɔni b'a ko jateminɛ ni hakili ye kana taa woyola kana taa gingirina n'ala sɔnna ma cɛya ye jateminɛ de ne kɔni ye dɔgɔnin ye n'a da ma bɔ ne kɔrɔkɛ la a da tɛ bɔ ne la n'ala sɔnna ma musow t'an don an bila ɲɔgɔn na ayiwa a ye ɲɔgɔn layɛ dɔrɔn n dɔgɔnin dun a taara min i dɔgɔnin a taara ekɔli la awɔ an tɛ sigi yan bon komi n yɛrɛ bɛna bɔ sa i ma n fɛnkɛlen in ta n bɛna taa ci dɔ la n welela réunion dɔ la n kan ka taa yen bi quoi komi an ma yɛlɛ baarayɔrɔ la bi n bɛ don ɲɛgɛn na awɔ ne ka so basi tɛ ne Abdul bɛna bɔ ɲɔgɔn fɛ donc n kan ka taa ci la mais ale fana kan ka taa a ka baarayɔrɔ la ni nana n mago bɛ kana bɔ da kɔrɔ yan